Foli Anita ni amoke kanyese obema ni wakati kufoli la oni antuma o bisimila mifa production ni ondu telega kuna fundili keneka bi novembre kalo kilita bafla ani muga ani nanisa bakruba fola anga kuna funi obena ke kanyesi Sahel keleke cheuka nyemugo olukuye laje doke ka fero sigisinka yasa obisika sel konomugo ni ubulula fon ka ulula kana chugamina otemene kofe mi nyamana puponieri Shinka la sigidi hoye demebata ni ka nyesi uma nini biyu kuna funun la fambai ka faradoro ka munu mina lasi oma Kalo tenefolomi anga jamana marabago hube anga jamana jonjonta ni ka korota sanfe uka cheu konnala ni oye darapwe uladaw ulaklina tenente menina anga furancela fanga nyema fe no yi general d'armée Asim Goïta okera kuluba otemelin kofe mi anga ministri nyemo fole Dr Shugel Kukala mega alere ni baranunu lawalea primature konnala Walasa Sahel konomogoni ubulula fenlu bela jilimbisika latanga chuga mina mamurutilu ulu toroma mi Sahel kelekece nyemogo saba ulu farala nyongo kanika akilina fanike ka fero sigi singa yasa ubisika lakana sinsin chuga mina Sahel jamano kono noi Malini Niger ni Burkina Faso Ode hukumu konna na uklale abarala habekera gafi bado konna la nika o bunya bla ko o taka bla hanga furancela fanga nyema o nyekoro no general d'armée Asim Goïta o baraw kera novembre kalo kilinani temenina aye akonana laje nika akinata di akan haya iraka foko asona ama wa mi Sahel mugo yuka bara o wina nyasi fin sabadika ni uye lakana ni diplomatie ani soro yiriwali a jamana saba uluni nyogonchelala Abe wakati jambo anga ministri nyemoko folo noi Dr Shugel Kukala maige alikuyi dantigeli doke aka ulasilin konnana mi yere kera saubi mugo chama ubeka ajalaki kadaka kuma fotauka bololo siro sanfelala ko sabu yake Dr Shugel Kukala maiga aka fola hayala dona aka foko wala sa jamana abisika marakanya ko sebe kufu ikatuka lameli deke ni uye kuna funi disiro ka ululame ko sebe hodi hukum konnana ku dungudu sogomara jonafe Erkele ani kila nyogona halibe kuna funi gafeuka ulukala hanika kuna funi disu chama fana koka ululame ayi chama ntogofo ni uluchela adasira kuna funi disu doma munu yere ni ayamaru yalinte uluka lame anga jamana kono ani jamana kono dum yere uluka ulame ni oidoi RFI notigera anga jamana kono kabni bafla ani mugani fla o sankon nala akele adakele kasi ni kuna funi disu numa ode hukum konna na mgo chama yi jalakili taka asegere kulu yere bara munu sigi sinka nika mko balika tuka okuna funi diso ulame na fara ko alerebe ulame ko wale minte ka famu anifana ka yerebe ka ni kuna funi sunu ka be ulame sira munu fe aga sega nyefolike ko mgo be sega mi famu Wala sa dun kafa obisika sabati mali kono chugamna ga keni sanji chini munuke anga jamana kono ni balu chaman china ani ni anga jamana seneke dugukulu olu fana china mi sene ministri ali tagamake kabni novembre kalo kili folo o temenina mali marabulu chamana ni odoy siga so kuchala ani buguni ay balu taka di uma wala sa obisika uire demeni o chugamna mi buguni kote malutoni muga ani duru utaraka di uluma Faso de nyumaya kalanta ko flana ubaraw damnina kabini novembre kalo kili folo temenina Bamako konnala Kiletan duru kono shifila ka mugo kemefla olu dibe kalana faso de nyumaya baraw oluka ni o shifin kemefla o chela mugo keme anita anikili o yechela ko yi bishigi ani kononton o ye musuyi kalayin kun folo o nyesira faso de nyumaya o baraw ka akun flana ni o be damne ni dokokun yirela o kanka nyesi anga jamana tabulu ani dambe ko kunyama ho nyesini do o kan mi ya kun sabanai o ye ni shifila ka mugo kemefla olu yere ka sigake karamugo jonjoy min be se ka to ben o be sabati malendi uluni nyogonche chugamina abara nunu yere o sigira singa shinfini farikolo nyeneje ministri fe noy Abdul Kasim Ibrahim Fombay anga furanche la fanga nyema aleka yamaria konnala
Silamɛw ka kulu n'o ye au Conseil islamique du Mali ye olu ka congrès kun 4 na o kun kan ka daminɛ sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 9 o ma min yɛrɛ b'a to u ka ɲɛmɔgɔ kura ale kun bɛ se ka ta o senfɛ nka a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ fɔɲɔgɔnkɔ dɔw ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Allemagne ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la n'o ye Dr Dietrich Paul ye ale ye dɛmɛba ta ni ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kalanso ma ni o ye École de guerre du Mali ye Bamako kɔnɔna la a ye ordinateur ni fɛn caman wɛrɛ k'a ta k'a di u ma a kɛra nisɔndiya ye nka i n'a fɔ a kɛra kamanagan ye dɔw bolo sabula dɔw ye a yira bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la k'an ka jamana marabagaw kan ka u janto u yɛrɛ la min ye an ka jamana kɛlɛ o fɛɛrɛw ani gindolako ko o kana jɛnsɛn ni machine ninnu kɔnɔna la ko sabula ko tubabu ninnu u fɛɛrɛ u ka bon kosɛbɛ. Mali ni Chine ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ka lasigiden ale ni a ka kulu olu kun taara ɲamana pouponnière la ni ka dɛmɛ caman ta k'a di u ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na ni o dɛmɛw cɛla tulu ni kaba ani ka fara malo ani fɛn wɛrɛw kan olu sen bɛ o la ɲamana pouponnière ɲɛmɔgɔ ale ye a ka nisɔndiya yira ni waleya in na wa a tilala k'a ladɔnniya k'a fɔ fana ko kalo kelen kɔnɔna la u bɛ musaka min don denmisɛnnin ninnu ka balo ni fɛn caman wɛrɛw la k'o bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 2 o de ma k'an ka jamana gouvernement o bɛ a seko kɛ nka a bɛ min di k'o tɛ labɔli kɛ wa a y'a yira k'a fɔ fana ko bibi na denmisɛnnin minnu bɛ u bolo ɲamana kɔnɔna la k'o ye 114 de wa ko mɔgɔ minnu jan bɛ ni denmisɛnninw na minnu bɛ baara la u bolo o ye mɔgɔ 110 o jate. Pharmacie mɔgɔw ka kulu ni a bɛ fɔ o ma ko Sinapharm ni o ye syndicat national des pharmaciens du Mali Kayikaw ta olu ye dɛmɛ caman ta ni k'a di an ka jamana kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Kayi mara kɔnɔna la ka fura di u ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na. An ka jamana écolta o kɛra Mali yɔrɔ caman na novembre kalo 4 tɛmɛnen na nka min ye écolden dɔ ye olu tɔgɔ o ma se k'a sɛbɛn k'a sababuya kɛ u masaw ma se ka wulikajɔ kɛ joona ka taa u denw tɔgɔ sɛbɛn k'o sababuya kɛ daruya dɔw ye. San o san an ka jamana kunnafonidilaw ka kulu u bɛ kɛnɛba dɔ sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko festival Mali fini walasa ka se ka an ka jamana finiw ka olu don bala cogoya min na o baaraw o kun nun donna alamisa tɛmɛnen na novembre kalo tile 7 ni o kɛra palais de la culture la a kun cɛra kari don a ɲɛmɔgɔya o kun bɛ Cheikh Umar Sangare bolo ni o ye ORTM baarakɛla wa o don kofɔlen kelen na tuguni min ye festival du Nord ye o fana o nun donna 26 mars kɔnɔna na Bamako kɔnɔ n'o bɛnna novembre kalo tile 7 o ma ni festival ye kɔrɔfɛmɔgɔw olu de ta nka ka kɛ ni u ka dugu o lahalaya u nana a festival kɛnɛ ka a sigi Bamako kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Burkina Faso kalo tɛnɛn fɔlɔ i n'a fɔ Mali kɔnɔna la an bɛ an ka jamana jɔnjɔn kɔrɔta cogoya min na Burkina ale bɛ o baara o lawaleya o cogoya kelen na o ye u ka jamana drapeau ka o kɔrɔta novembre kalo 4 tɛmɛnen na o tɛmɛlen kɔfɛ u ka furancɛla fanga ɲɛmaa fɛ ni o ye capitaine Ibrahim Traoré a da sera fɛn caman kan u ka jamana o lahalaya koɲɛ la ni o cɛla o dɔ ye a y'a jira k'a fɔ u ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma ko o minisiriso in k'a ye dunkojugu wale caman kɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye u ka finitigilakaw ka cɛsiri bolo tɛgɛ sira ka da mɔgɔ caman kan ani u bolola fɛn dɔw fana u fana minɛna o la wa a y'a jira k'a fɔ fana ko minɛli dɔw o bɛ kɛ ka mɔgɔ dɔw datugu ko jamana kɔnɔden dɔw ta a faamu nka olu minnu yɛrɛ bɛ a baara koɲa ɲɛma u b'a dɔn ko min na u bɛ ka a baara kɛ o bɔlen kɔfɛ a tilala k'a jira k'a fɔ ko min ye Burkina kɔnɔna na ko jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ ko o tɛ u faso fɛ ko sabula u ka jamana ye a seko ni a damayira kɛ walasa Burkina o bɛ se k'a tɔgɔla pankuru sɔrɔ cogoya min na ko baaraw kɛlen ka sigi sen kan pankuru sɔrɔli mécanicien 2 minnu taara ni ka to ka i janto a pankuru la n'a bɛ to ka wuli ka to k'a lajɛ mécanicien 2 taara o baara kama
Panguru ko o sorola octobre kalo kile fila o tɛmɛnina a kɛlen ka sɔrɔ mécanicien kelen min ye octobre kalo kile saba pankuru sɔrɔlen dugusajɛ mécanicien kelen nana a ka baarabila sɛbɛn bila wa k'a jira k'a fɔ fana ko min ye octobre kalo kile 4 ye ka ale bɛ fɛ k'a ka baara bila o wagati kofɔlen kelen na. O tɛmɛnen kɔfɛ min octobre kalo kile 31 tɛmɛnen a mɔgɔ filanan fana o fana nana a ka baara bila sɛbɛn ka o fana bila. U bɛɛ ka baara bilali o sababu sɔrɔla fɛn min fɛ k'u bɛ fɛ ko miliyɔn 2 o ka fara u ka sara kan. O de hukumu kɔnɔna na min ye conseil d'administration mɔgɔw ye u ye u deli k'u ka se ka sigi u kɔ nka k'u bɛ se ka fɛn min kɛ k'u ye k'u ka 80,000 fara u ka sara kan ka sababu kɛ jamana ale bɛ lahalaya min kɔnɔ. O deli ninnu tɛmɛnen kɔfɛ u ni a bɛɛ lajɛlen u ma sɔn o ma ka olu lamɛn. O de hukumu kɔnɔna na min ye Burkina furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye ale y'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ ni u kumana k'ale y'a yira u la k'a fɔ k'u sɔnna wari in na u ma sɔn a la u bɛ baara kɛ faso ye ko wa k'u bɛ o cogoya de la k'u ka baara kɛ faso ye. Hali bi an bɛ to Burkina u ka jɔyɔrɔbatigi caman olu bɔra u jɔyɔrɔ la minnu bɛ taga mɔgɔ 15 u jate la ka a sababuya kɛ k'u ye waleya kɛ min bɛ se ka Burkina o danbe ta ka bɔ a kan ani fana k'u ye waleya kɛ min bɛ se ka na ni basigibaliya ye u ka jamana kɔnɔ ni o waleya ninnu kɛra 2023 ka se 2024 o san kɔnɔna ma. O mɔgɔ kofɔlenw cɛla min ye lieutenant colonel Paul Henri Damiba ye ni ale kun ye Burkina furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye ka tɛmɛ n'o kɛra janvier kalo la 2022 ka se septembre kalo ma 2022 o san kɔnɔna la ale sen bɛ a la ni ale bɔra a jɔyɔrɔ la octobre kalo tile 30 o tɛmɛlen la. A bɔlen kɔfɛ min ye u ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmɔgɔba ye n'o ye gendarmerie nationale tɛ o fana sen bɛ a la o kɛlɛkɛ kɔrɔ ani ka fara o kan u ka commandant kɔrɔ dɔ fana o sen bɛ a la ni o ye Yves Didi Bamuni o yɛrɛ sen bɛ a la ka fara o kan tuguni magistrat commandant Alphonse Bousbila Zuma ale yɛrɛ sen bɛ a mɔgɔ kofɔlenw cɛ la. Wagadugu kɔnɔna la u ka marabolo dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Yakma tɛgɛ dara sinfilaka mɔgɔ 13 kan minnu kun ka baara ye binkali wale o si bɛ a daminɛ san 18 ka taa se san 26 ma. U yirala kunnafoni dilaw la tarata tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 5 o ma. Min ye Yakma kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmɔgɔ ye Laurent Benoît ye ale ka kɔrɔfɔla a y'a jira k'a fɔ ko ni sinfilaka ninnu k'u ye bingali wale kɛ ka ɲɛsin sigida dɔw kɔnɔna ma ni o ye Basenko ka fara Gambiri Yari kan Marcoussis ale ni Yakma o mara yɛrɛ kɔnɔna la wa ko kɛnbɛ ni sinfilaka ninnu kɔ ni waleya filɛ ye ni o ye suyɛni walima fana ka fɛn suyɛnenw ka olu san ko kɛnbɛ u kɔ ni o waleya fila de ko ye waleya fana min ɲanginen don u ka sariya sen dɔw kɔnɔ ni o ye sariya sen 316 kɔri 1 sariya sen 362 kɔri ani sariya sen 612 u ka code pénal kɔnɔna la. Hali bi an bɛ to Burkina Faso octobre kalo camancɛ kɔnɔna la u ka mara dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma Kudugu Didugu ale ni Bobo Julaso o ni ɲɔgɔn cɛ wagati min na sanji caman kun nana Burkina Faso o kɔnɔna la ni wagati kofɔli la u ka avocat 2 dɔ olu kun wulila ka bɔ o sigiyɔrɔ la ni ka fan wɛrɛ magɛn u ka o tagama de kɔnɔna la o kibaruyaw kun tunna kabini octobre kalo o camancɛ kɔnɔna la fo ka taa se tɛnɛ ma o kibaruyaw o bɔra a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen 2 o sera ka ye nka o kun tunna kun jɔnjɔn min na an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan fɔlɔ. Niger furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ général Abdramane Tiani ale ye u ka jamana kɔnɔden dɔw ka bugunatigɛ sɛbɛn ka o bosi u la fɔlɔ ni o ye nationalité ka sababuya kɛ ko siga kelen don u la k'u bɛ fɛ ka janfa ta ni ka ɲɛsin u ka jamana ma ni o mɔgɔ kofɔlenw cɛla u ka fanga min dafirila o minisiri kɔkanko minisiri kɔrɔ o sen bɛ o la ka fara jago minisiri kan ani fana tuguni ka fara u ka colonel kɔrɔ dɔ kan ni o ye Mohamed Salah ale ni Musa Salah olu sen bɛ a ma kofɔlenw na.
Ka kɛ ni sanji kasara min kɛra Espagne kaw fɛ octobre kalo tile 29 tɛmɛnen na ko dɔ farala a mɔgɔw sataw kan juma tɛmɛnen ni 223 ni kɔrɔfɔ ninnu kɛra juma tɛmɛnen na wa ko mɔgɔ minnu tununnen don fana u ye mɔgɔ 78 jate. Backville kaw fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen n'o kun bɛnna novembre kalo tile 2 ma cɛ dɔ kɛtɔ k'a ka mobili kɔtɔrɔ mabɔ ni ka arrière bɔ a nana don a furumuso la ni ka yɛlɛ o kan ni o ye diɲɛ to nka yirala k'a fɔ hali bi ko ɲininiw o koɲa bɛ sen na. An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ k'o ɲɛfɔ ye o kɛra nin an bɛ foliba lase aw ma sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la aw ni ce aw ka kulomajɔ la an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ association des amis d'Angers du Mali ani Fransita ani Fransikaw ni Italie ni Alimanikaw ani tɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali bi Ala ka bɛn ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.